Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala ka chideme. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عم المشرف لا تفي لا جبوا ومبوفو نسلمك فولين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزيارة زيادة زيارة كوري كتابو إما نيوندولا أنينما ولا فاتولي ويفرانكاندي كتا زيارة كلا يرما وزيارة على كلا السنة دي صلى الله عليه وآله وسلم والسنة لن ينما يلي دي كما أنكرمو الشيخ عبد الله تروفو عليه زيارة كنسي زيارة مني أبي دليكا كي كيرواني جنة مرالا نابي كي الشيخ إبراهيم تروفو تغلا وزيارة إن كان دسيرا بمكو كالابان كورو akera karido avril kalo kile 10 ani duru samba fla ani 10 ani shegi balmaw ni kanubaw nanga shirifu bora kata lamnele ke nin ziyaraina anga kalan dongli ko fe no e qasidaw e ka alakira majamu ka qur'anu kalan ka chaya anga wajulu kelaw chaman tume kene kono
ala fe ala kan jidi ni islamayina ani limaniyina ala kan fatu o de kan bi jahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam zala ya fo qur'ana kono ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni ala koko anda kunte foye ama foye la nyina anfe fanga ale ala de batu wala ni mo mi nana sura ala yike abatu bade ye ki ka adon bade ye foye mato ema fo ala barkada wala ngwa nya nyina ala fe aka nema ni kisike aka bayinga mi muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa awwalu qabilin litajalli al-iman domina ni ala taala e dafe bele jirenda akalla tika bulla kan mugo muso chewoche akake adama deni ye ala kala tika bulla go kuma na ya bele jilenke ala bi fe ka kan masaya jira dafe bele jilena o kuma nyoya temena ala ni dafe kelin na bele jilenke akafir lamma amuminin lamma bele jele ni kuma kan temena ni ala che be la yuru mina ala ye ma fala min kera ka ala ka masaya sabati ko la yuri mine o de ye an ka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an kan ba nyina ala fe ala ka neman kisi chaya wala kuma ira an yamara chuga mina qur'ana kono do mina ni ala ya fo qur'ana kono alastu bi rabbikum qalu bala dafa bele jele dali ko yala joni de aw may qur'ana ka bakurumba folila ako dafa bele jele ko ala erde amay ndama forami e jabi kede wode ala kira mawde sallallahu alaihi wasallam alzama wanga mi police bele jelima balma chemana musuma kere kere ma anga shirifu mumbia ambe tawassulu ke ufe ami baraka nyini ke ufe bi jahi nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam kadu ka anye c'est sura do be suratu shure be kuma do fo anga jamana ina mogo do be munu yere ma da sherifiya la o yo kojugo ba do de ye min be mogo bolo suratu shure ko wama sa'altukum min ajrin illa al mawaddata fil qurba wala kira mamudu ko ka fanye ay ciba min di ato da ay qur'ana min di ama ana wala mun ga ay dina kono ko ma sara sinyina anfe kul ma sa'altukum min ashrin don bo biya don shi mana nayi ama fo qur'ana na ama fo hadisala ka fo ko anga fendo ke ala kira mo ga dina la selila ko ya sarai ma sa'altukum min ashrin ma sara sinyina awfe ala yara de ndo anga mamoro dara ko fanye illa al mawaddata fil qurba azama anga do adama de ya yere o fembele bari qur'ana suratu shamsu bafo wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wa layli idha yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha suratu shamsi ala ya kale ni fendama do yi asida ka kale femi ya sebe nan goye abin o le fanyi ala te kale te de adama de yere fe kale yin ma sebe dani wa ala yere sebe dan o de kale ni ngane ala bina kale ala ba kale fe jumende la na ga dafa undete ngana on bilan kale min yina on fe shire kono on mangan kale fo ila fo ala kele ngani ala dungo ka bina kala ba kale mundela fe nyumende be no de ka go alai o fente ko kuma na kodon kono na yera ka fo ala ya kale ni fe no de yi ibina ye ka fo e femba do de ala ka dafa una o te fen jasle ye o e femba de fo ni mami ma korodo ala ko ni sura ina wa nafsin wa ma sawaha ako ya muhammadu ne yan kale ni adama de niye wa ma sawaha ana ya dake chuga mina adama de ni ala ko kaya kale naye ana ya dalake chugo mi ka fara nyonga chugo mina anga dumini ke chugo anga barake chugo bele jela ya laga bani ani dafen shi tati kileye a bele jelen kera bonyeka a bele jelen kera masirika فالهمها فجورها وتقواها
o kuma adamaden a samatiya kama a valeur kama ala yɔrɔ o de la ala nana adamaden sɔn hakili la ka hakili d'a ma a b'a dɔn nin ka ɲi a b'a dɔn nin man ɲi ala ye dali kɛ cogoya saba de la mɛlɛkɛw ala y'uru da ala ye mɛlɛkɛw da ka hakili di olu ma nga fɛn min ni lawa ni dunge ye ala m'o kɛ olu la a ye kuma faamu kosɛbɛ dɛ ngo ala ye mɛlɛkɛw kɛ k'u kɛ hakilitigiw ye i y'a faamu nga shawatu t'u la n'o ye adamaden ka ni kanu ye min maa bila tiɲɛni na comme suratu Yusuf a fɔ cogoya min na inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi k'an ka dɔn o nafsu min donna adamaden na dɛ ale de yamaribaa ba ye k'a fɔ adamaden ma a b'a jira i la k'a fɔ i ka kojugu kɛ tuma bɛɛ lajɛlen kojugu bɛ miiri i la fo n'a kɛra ala ye mɔgɔ min hinɛ ala y'o bɔ mɛlɛkɛw la baganw ala ye baganw kɛ ka hakili bɔsi olu la ka laban kɛ a ni kanu bila u la a ye dafɛn baganw da ten de i b'a sɔrɔ ni lawa b'u la nka hakili tɛ olu la nga ala ye adamadenw kɛ ka hakili di anw ma ka laban ka ni dunge ka anw na a ye kuma in faamu de ya mɛlɛkɛw an y'a fɔ ng'ulu ye dɔ sɔrɔ u ye hakili sɔrɔ ngu ma shawatu sɔrɔ baganw ulu ye hakili ndanyali ulu la ngu ye shawatu sɔrɔ nga a ye ninnu groupe fila in lagɛ fɛn o fɛn ndanyali ulu la a bɛɛ dira anw ma min b'u bolo o dira anw ma o la ni yɛrɛ ye kodɔn dɔ ye ni ye hakili jigin dɔ ye ka adamaden samadiya jira aw la mɔgɔ de kana i yɛrɛ dɔgɔya yɛrɛ dɔgɔya tɛ dɔwɛrɛ ye fo ala kotali fa alhamaha fujuraha ala ya adamaden ladɔniya a ka kojugu sira la wa taqwaha ana ka ala ɲɛ sira kada fulaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha ala ko ako wallahi ale adamaden ni da ka saniya ka gila cogo ɲɛ ka kɛ kabako ye ka se o dafɛn bɛɛ lajɛlen kan komi an ye dɔw expliquer aw ye sisan o la nin fɛn saniba in de b'an bolo o kuma na ni maa min ye baara ɲumanw kɛ k'i ɲɛsin ala ka kɛtaw ma ala ka fɔtaw ma o tigira maa ye ɲuman de fara ɲuman kan a y'a faamu wa an ka dancogo bɛɛ lajɛlen ala y'a kɛrɛkɛrɛ de k'a suganti o kuma na ne yɛrɛ kɛra ɲuman ye kun i nana ɲuman kɛ i ye mun de kɛ sisan i ye ɲuman dɔ de fara ɲuman kan ka da fule haman mɔgɔ ye ni sɔrɔ zakkaha maa min ye nin zaniya komi a lasali ye saniya de ye wakad khaba man nga mɔgɔ bɔnɛna mɔgɔ nimisara mɔgɔ ta tiɲɛna dɛ dasaha ni fɛn valeur ma ɲi mɔgɔ min y'a sen d'a kan se min da adamaden saniya ka cogoya di ala ye min fɔ i ma sɔn o ma ko an ka jinaya dabila ko an ka suɲɛni dabila ko an ka magokɔrɔfa dabila an ka hasidiya dabila an ka kɔnɔjuguya dabila ni duma far'o la nin b'i lanɔgɔ dɛ nɔgɔ fɛn o fɛn n'o ye e sɔrɔ o la dali kɔni lasali la i tɛ ten o i yɛrɛ de y'o si yɛrɛ ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o la adamaden ala ye adamaden dali fisaya fɛn bɛɛ lajɛlen ye komi kuranna b'o fɔ an ye an fa adama ala y'a fisaya mɛlɛkɛw yɛrɛ ye ni yɛrɛ ye kabako kuma de ye o mɛlɛkɛ ninnu dun k'a sɔrɔ la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ni mɛlɛkɛ ninnu majbuluna ala ta'atillah ala y'u dan cogoya min u tɛ se ka ala kota di fiyewu nga o n'a bɛɛ lajɛlen i y'a fɔ adamaden n'i kɛra ɲuman ye n'i ye hakili to ala la i bɛ to ka porokoto ka minnu kɛ o n'a bɛɛ lajɛlen i b'a ye adamaden valeur de bɛ mɛlɛkɛw ɲɛ adamaden valeur ka bon mɛlɛkɛw ye a y'a lagɛ sa a y'a lagɛ tafsirikɛlaw fɛ a y'a lagɛ wajulikɛlaw fɛ a delila k'a mɛn u fɛ k'u ye alijinɛso dɔ kofɔ wa ko mɛlɛkɛw bɛ don o la k'a sɔrɔ kabini ala dun y'u da u bɛ bato de la o kuma olu ka bato place bɛ min ni nana lagɛ dɔnni kɔnɔ i bɛna ye yɔrɔ caman ala yɛrɛ de kɛ mɛ ka mɛlɛkɛw koro ka bila anw ye mɛlɛkɛw bɛ bato dɔw kɛ kuma dɔw u b'a kɛ anw de ye misaliyara sɔli ni alama sɔli ala sayidina muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallam taslima ni mɔgɔ min y'o fɔ mun de fɔra o la ko mɛlɛkɛw bɛ sɔli k'i ma siɲɛ 10 olu b'o sɔli min kɛ mun de b'a la
fona kɛra u ka balo min b'a la ji place ni dumuni place min b'a la u ye ni da nota nafa bele jele mi di e solke bay de maw ala ka hakili man dama wala adamadiya dali o wasara ni korotaye nanga muhammadu sallallahu alaihi wasallam o keli adamaden ye o bu ko don ma be wasaka do adamaden ye fem bilebele ba de ala bolo ni ya soro fen kunga bo kasuka anga ani adamaden yin dali chugo yaka an kun ba ye cheba muhammadu kun be bila o de la nga ablala on ga chugo yin de la o de ba jira adamaden ne ka sa da fen bele jeli ala ka hakili mandama muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale yara togo isharatu dama do bala ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam atogo yere kono aya soro ko don dama do soro lala insha Allah taala ambena o lase mogoma nga tinya ni hakilla jaga bote insha Allah فإن لفظ محمد صلى الله عليه وسلم يشير إلى كثير من العلوم الحكمية تارة بألفاظه وتارة بأعداده إن شاء الله نبين لكم ما يسره الله لنا من كرمه ومنه على كلام هو تقف وتقويا نيكو محمد السلام عليكم فوي أنغا دوسي كمير دتانا ني على كراكوتي ni mami ala kira mahoro bila doro wallahi ti ala soro inshallah qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah farala inde faye ni mo ye femine mi ta ala kira mahoro ti alama iti ti alama ita ala soro ko ka faye ni mami wo kiba ala fe imma go be alala ki ka tugo ala kira mahoro de la ni tugo ala kira mahoro la ala bi kan ibe ala soro wala ambe ni kuma nunu fo tabarrukan bismihi sallallahu alaihi wasallam ni ko muhammad doni chama be sorala mi hikma donu wiye kuma dowla talikira na a fo chugo ya yereye kuma dowra talikira na a akera ni harfu muye o jatebi boni muye awalan hurufu muhammadin khamsatun niye muhammadu ta afochogola bi itibari lafzi ibn ay duru dedo mimu be ha ube ya fam mimu wera be o kuma na shida be shida mi mara muhammadun o shida harfu dodi ala to ko tu ga donina ya fam shida harfu doy sorfu sirafe shida harfu doy ola ni ata o sirakan ibrahim muhammadu bi ben harfu duru de ma o kuma na ben harfu duru ma parce que kuma do de fora ka wala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ale de aslul wujudi fewo fe ni ya e jiena fewo fe ni ya e jiena adama de una jina wula danda man feuna a bele jelen lasali de bora ala kira muhammadu la ale de fe bele jelen lasali wala pour que o ka famu doni amina anda do kuma do la ibina ye hal ni haklu masagana ni min be sa munu bina fo ibina ye ka fo fembo bora ala kira muhammadu la afalo bala ay min taala an ka silamɛ do sen duuru ko joli de do silamɛ do sen duuru ko duuru de do wala anya jira wala sida alakara mahmudu to ko ni ya jetamina a lafzu a dara fori cugoya fe abi be harfu duuru de ma silamɛ dora do sen duuru de ga no shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu was salat ya fam sel farda duru ni nana jetamina ani hiji ani jaga ya fam buni al islam ala 50 salama do sin duru wode be bona ala kara mawdu to ko yita bi ti bari lafzi ni ya kuma kan jetamina sel farda duru min dir ama lene sukono ambe farra duru de seli o era bi be ala kara mawdu to ko ma ni fo cugo yayina ulul azim mun ko fara qur'ana kono mo dama do fara qur'ana kono kurde ulul azim ye munum be ala ye jarabi se umma cugo ya bele jelena nabi mauna umma bu cugo la umma plantiga u yere ye fo kuma mina de ala ko aketa ciba bele jele jarabi usoro abe sabala na ala ka jarabi ye nga agelera ka se kuma dowla a do ye fendo nyini u yere ye ya fam nga o masura mo ko mun na fiew o yemo ko duru de a folo o nabi nuhu yere
ani Ibrahim ani nabi Musa ani nabi Isa ani alaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mo dama don nunu o tora alaka jarabi koro fo ala yere yi do de deme wala kuma do ra for akuma do fe e ka bo wala fen dama were be ala yo ka adama dena o ba furu marab kana go hawasul khamsi fen duru de be wulu de be somiya soro adama dena no e nyeye nye ale hawasu doye parce que ibi femi i ba sura nye de bina ale de somala klo meni ya fam wal basar ani nye yere noro wal lisanu ani dalane wal farji ani adama de ya wala musoya ni fen duru wa kuno go hawasul khamsi wara be bona alakira mawru to ko lafsu yini chokolata kalaba nana sura sharia kono nyame ko na sira hage do de ma ko jaga bi bo o jaga bo damina na ni duru de ni nyame sira duru ma ko jaga ka bo nga jaga bi go ni sagade wala o ere ala kira mo to ko inta bi itibari lafzi na dara fole chugo yayi wa amma hurufu rasmiya o kuma na aka harfu miya a seben chugo yerete ka soro dara folite ale bi be nani de ma ni mi muta ni ko Muhammad ibasra hafu dinani o kuma na dine ka seka selula mamun dora ala kira Muhammad do yorola nuru to ko wele ko khalifa ulu kira mo julle o kira mo nani de o kuma mo nani ulu be ala kira Muhammad ka to ko de kan ayera to ko harfu nani de do ya famu kuma mina ni ala kira Muhammad yere anya ye mo nana bla no na islamo be bena ka fo karsa de bisika bla ala kira Muhammad no bla la aka kanaye o sorla mo nani de la ayera to ko de go jirana o fola fola e sidna Bakar ani sidna Umar aywa ani sidna Usman ani sidna Usman ani sidna Ali ya famu o beno nani ma aywa imamul mazhabu nani mi shirabi ka baraka no ye munu ye qur'ana famu ya famu nu ye hadisa famu o mo nani anya soro dina yere bele jelen kono mo bina baraka ni fion fe ba soro mo nani de ka kuma do o mo nani ya famu ru yere ye imam maliki ani shafi'i ani abu hanifata ani ahmad bin hanbala ni yere bi alakra mo do to kama sallallahu alaihi wasallam o kuma nyamo ko nani ndiya jatamina ibn asoro uru yere kelengele na bele jele uye ala kira mo to ko do de ta to ko nani na imam shafi'iya ale ya to ko bele jele ta pasa ale yere to ko Muhammad abu hanifata ale talika yoro jumena ibn aye hawu bi ala kira mo ko Muhammad ko kuma abu hanifata ale odeta imam maliki ale mimuta wal imam ahmad imam ahmad ale dalita dalim bala wana Muhammad anka don anko dalil la sal bele jele ye ala kana Muhammad sallallahu alaihi wasallam o chugola ci baw bele jele nabi mom bele jele abi ko ala kana Muhammad to ko de kono ala ka hakli mandama ay fe mo fo ala ka barka dama ala ka ken nore ga do subuna bi jahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kerawani karamogo aka ziyara an bi deli ka kɛ khaira wani dugu de kɔnɔ a yɛrɛ ye dugu min sigi dugu ka ca dɛ ka dugu min ni mɔgɔ bi wili ka taa a tu tigɛ ko n b'a fɛ ka sigi nin kɔnɔ ka n ka wagatinin min kɛ n b'a fɛ ka alabatu kɛ dugu in sigi kun tɛ foyi ye fo alabatu yɛrɛ dama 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 bilahi cɛkɔrɔba in balontilen la hali arajo tɛ yɛlɛ an ka dugu la sigarɛti tɛ min an ka dugu la taba tɛ min an ka dugu la siramugu tɛ min an ka dugu la wallahi ninnu si hali bi an bɛ yɔrɔ min taba tɛ feere an ka dugu la sira tɛ feere yen o fɛn kunta ninnu si tɛ feere an fɛ dina dugu de don aya o Sheikh Abdallah ala nana n'a ka sababu ye sababu dɔ ya a lase yan mais an tɛna an da don o kɔnɔ dɛ nka ala y'a kɛ kun min kosɔn ala de b'o da mais i b'a sɔrɔ an kɔni ka miliyara i b'a sɔrɔ nin de ka fisa an ka miliya kɔni na n'i y'a ye ala o ko o kɛ Sheikh Ibrahim Niyas al-Kawlaxi ako wa kullu ma fa'alahu al-jalil fa huwa al-jamil iz huwa al-jamil
ala mana fɛn wo fɛn kɛ ala mana fɛn wo fɛn kɛ o de cɛ kaɲi o de cɛ kaɲi o de cɛ kaɲi a y'a kɛ ka da kun min kan ari Allah subhanahu wa ta'ala ari de b'o dɔn alfiya dɔ bɛ yen o b'a fɔ o ma ko alfiya ibn mu'ti ani alfiya ibn maliki tigi y'a dilan don min na kuma la teliya la k'a da k'a fɔ bi kɔni ni mɔgɔ ko an kana su tɔgɔ fɔ an kana su tɔgɔ fɔ an kana tabaruku kɛ an kana baraka ni ɲini n'o ye an m'a dɔn an bɛ taa an dulon yɔrɔ min yɛrɛ alfiya ibn maliki y'a ta dilan tuma min na a ko fa'iqatuna alfiyatu ibn mu'ti ko ale ka alfiya nin ko a tɛmɛnen dɔ ibn mu'ti ta kan o yɔrɔnin bɛɛ ibn mu'ti y'a to alikiyama k'a ka dɔnni bɛɛ minɛ a la k'a bila pɔsi kɔnɔ karamɔgɔ cɛ yɛlɛnna ka jigi a yɛlɛla ka jigi ko a ka se ka sɛbɛnni wɛrɛ kɛ a dɛsɛra o de kɔfɛ kuma la surunya na a ka sɔrɔ k'a sɛbɛn a ko wa kam min mayyitin afdalu min alfi alimin walima wa kam min mayyitin afdalu min alfi ahya'in ko yala sabato joli do ka fisa ni ɲɛnɛmantɔ ba kelen karamɔgɔ cɛ ka sɔrɔ k'a bolo don a ka pɔsi kɔnɔ k'a ka dɔnni segin a ma a ka sɔrɔ ka se ka sɛbɛnni kɛ o la an b'o kɛnɛ de kan sisan an bɛ barika kɛnɛ de kan sisan ni mɔgɔ i ma se ka mɔgɔ kanu ala kosɔn k'i yɛrɛ d'a ma ala kosɔn k'a kɛ ala kosɔn k'a to ala kosɔn e kɔni i ma baara ɲuman foyi kɛ ni ala ye wagati d'a ma a b'an ka fɛn kɛ kɔnɔ an bɛna fɔ insha Allah o de kosɔn Allah subhanahu wa ta'ala a y'anw ka taabolo kɛ min ye o de ye tarikatu tijaniya ye Sheikh Tijani a bɛ kuma bi ahwalihi n'a ka lahalayaw ye Sheikh Tijani ma deli ka kɛlɛ kɛ minɛn ta don kelen k'a ɲɛsin mɔgɔ ma a ka wagati la nka yan'a bɛ bɔ diɲɛ na a ye maa joli de tugula a kɔ joli de tugula a kɔ yan'a bɛ bɔ diɲɛ na n'a ma ɲinɛ o ko maa ba kɛmɛ a ka lahalaya ɲuman a ye bɛɛ lajɛlen sama n'o de kana tarikatu tijaniya kɔnɔna na i y'a faamu hali bi tarikatu tijaniya a karamɔgɔ ɲuman maa kelen n'i bɛna a ye yɔrɔ min na u ka lahalaya an'u ka kɛwale u bɛ mɔgɔw sama n'o de ye kana tarika kɔnɔna na ayiwa o la an sigilen filɛ nin ye o de kɛnɛ kan sisan Sheikh Abdullah Sheikh Ibrahima Al-Qayrawani o ka khalifa o ka sababu o de y'an lase yan wala an b'a fɛ ka kuma min ka sisan i jija i ka mɔgɔ dɔ kanu Allah subhanahu wa ta'ala kosɔn aw ka da la k'a fɔ aw minnu sigilen filɛ nin yan sisan n'aw y'aw ka baaraw to yen k'aw ka affaires to yen k'aw ka balo ɲini siraw to yen kana sigi nin gɔni in kɔrɔ yan sisan aw m'a kɛ foyi kosɔn fɔ Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala aba fa hadisul qudsi konnana ako al muntahabuna bi jalali fi zilli arsi yawma la zilla illa zilli ako munu ye nyon kanu ka nyon minen ne ala yɛrɛ kosɔn don kelen min n'u ko a bɛ bɛn 50,000 sanna san 50,000 san 50,000 don kelen min bɛ bɛn o ma o don kelen don min bɛ bɛn ma n'an bɛɛ lajɛlen mina sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔna na min bɛna e kisi ka bɔ o tile jihadi ma min bɛna i kisi ka bɔ o tɔɔrɔ jihadi ma min bɛna i kisi ka bɔ o kɔngɔba ma min bɛna i kisi ka bɔ o minɔgɔba ma min bɛna i kisi ka bɔ o funtɛniba ma ko alikiyama kɛnɛ kan a ma fɔ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ko sen tɛgɛw bɛ bila ɲɔgɔn kan f'a bɛ se ban kelen na karamɔgɔ cɛ o ye zihamu dan ye dɛ o ye degu dan ye ayi a ko mɔgɔ minnu ye a ɲɔgɔn kanu ale ala yɛrɛ jaati kosɔn olu bɛ are Allah subhanahu wa ta'ala ka larusi sumana i n'a fɔ an filɛ nin ye sisan an bɛɛ lajɛlen nana Sheikh Abdullah an nana a ka ziyara kɛnɛ kan an m'a kɛ foyi kosɔn an y'a kɛ ala yɛrɛ jaati de kosɔn o la alikiyama don ala bɛna min d'a ma an bɛɛ lajɛlen bɛna sigi larusi suma kɔrɔ misigi dumanbaw bɛna fɔ an ye o yɔrɔ la mankan dumanbaw bɛna bɔ o yɔrɔ la minfɛn dumanbaw bɛna d'an ma o yɔrɔ la minfɛn min ka min ni ala ka i dan i ma deli k'a ɲɔgɔnna ye a ma deli ka da nɛn kan
ibina mankan mitlo la kaba ala ka dalike na mankan ko kelon jena bele jelen bi kelku a mankan jiafe isigilen be larusi bat sumana climatiseur la taw bit leni nyani ni nyankata la femi mina wote me ka buikan karmo ke wote ko to ko mayede ya rabbi yala anka mogo dokkanu ala koso afdalul a'mal al hubbu fillah wal bughdu fillah wala bele jelen sof zamanti min kaftani wala bele jelen ika ma do kanu ala koso lan tanalu mahabbati wa fi qulubikum mahabbatu ghairi ala ko agwa tisega ne ala ka kanu soro chugo ya sira aw tisega ne ala ka kanu soro chugo ya sira kana soro fem vera be o kanu ba hudu sukuna aywa mo mi bi sira jira aw na wejoye o de don ke bawe de uru de be ala don ulu de ba fanye abi batuta abi minata ni tara ni sira fe o kai ni mata ni sira fe o mai ay ya rabbi sira nyuma ya rabbi ala ko dama kabulati kalam wafo kam na fi tara jididi ke tara feno saka farika feno ka itara feno yini ka farika feno ka ziyara koro de oyi amana foko sona ala ta amana foko sona ala kirati amana andani hamu ala ba dila fana o temene ko anga do amani ngene mingani ngene nyomo chiti sigi ko wele daba ko wele save ningene nyogo o chiti sigi jamana ngona ya ko wele daba ko wele save qumu maghfuran qad bula sayi'atu hasanatin ala ba fo mela ko ba fo ko ala ga je be ko fana ala ga je ko ningene ko ati wuli fiew e ngene disiki fiew ka wuli fo wele daba ko wele save ko la ko wa ja fara ama ko wuli ko ja fara ma ko anga nyuma be fele anga juma be fele ka nyuma ningene yo nyogo ndoy anga ko do ba fo anyena naam هذه كل سيكو وجوات محبة المتحابين فيها قال كانوا واجما على الألكا كانوا دو واجما على الألكا من يوم كانوا على الألكوسون قال على البلو على البلو كانوا الله من فين يوم على كوسون قال على البلو كانوا من مسك على كوسون كابولي على كوسون قال على البلو كانوا أمارو نكني ألكا كني نكني كانوا كني balma kenado keleya kenado somoya kenado o de ambele jele ka foni kenenga bi amba jigi to mun gera atugo menedo amba jigi atugo menedo am do ga mena sisa o yemire kenetigi no ye Sheikh Abdullah alaga shini kenadam kenay ninga ka deme ninga ka labai alaka wasa alaka deme alaka korta alaka yinifo noya ham mun bana ala kulubudi ham wala tale law ham bana ode adam ndo hami alaka dla o ni ay shawu mun fo wulu koso ala toro nyoni wulu koso ala bi gela nyoni wulu koso ala bi herejigi wulu koso ala bi nemajigi Allah ko edara no shago nunu te kuluna lama akuluna mugu du kuluna lama ka sabaga jumu toye na shago nunu ngoso ala ba bele jidetla ala ka atla alhamdulillah rabbil alamin ana sajale be kenen ngay ko nya fo ci wumna alhamdulillah rabbil alamin ana sajale be kenen ngay ile forido barka dado wala nyuma ndondo mo boro yoro kana ani munu sigma duguina ya ami bele jelefu ami be wala nyuma ndo ben che yere munu boro yoro kana fe mana toso fe ata solo soro alaga bese katika so herala alaga bese katika so herala o temene ko ko tono bafo alaga jonyuma ala teri ala yi ala koto mingo son ala ko ga mingo son ka bolo no ki yere di oma ko te muso yayi o de yini be ko ya sabu sheikhan arif al masaliki ko yime bel jile fe kam jema fe ma mi tasaro do yaqi fi tariqihi al mahaliki mo gombe nafsaki bo hayli ko le ko tigala ma yini
isakila izarahu atiki be hakili tigi ala ni ya tigi wasil abdullah mawlahu atiki be tigi tugu ala la ko tigi na mayini ay dara ko ina am bele je fa ngo tigi na mayini o de an gafu ni ngene ngabi man mi tasiro don man mi segi tan gabo halakili kula ni ya tigi be hakili tigi ala la man mi segi ma tugu ala la ko an ga o tigi na mayini an ga je o fe o da zeni ngene ngabi alhamdulillah rabbil alamin ani sha abdullah ga je onte anga mo korbodo anga mo korbodo de kunu godo izaka dam tasala izaka dam tasala lakin ala koson abdumi izaka lillahi dam tasala izaka lillahi dam tasala ni jekira ala koson jebe dumi abituku lakin ala tala koson o ya cheni sano bana o ya je bani anga ni jeni akira ala koson akira ala kira koson ala nyeba ala fana o de yato na sigira na kuma demine na mo korbo ye ama labanu le sabule sabu ye ala ko kana sabu ko ikana jidama ikana dumindama ikana nyina ko wala ko ne ma jono nguna diga sabu nyuma anga mo korbo le kana sabu nyuma yi ko da anga funi ngene ngaya alhamdulillah ambo ala fo ku barkada ku wala nyuma don mi befo foliti ban mi befo beniche ala ka besara yemi fo kuma dana mise wode ka halbi gele mun ba anga jamana ko robe afafe ala ka wuli ala ka shini kenani anyuma ala ka zero chaya ala ka bato mine ala ka hinanga tabola ala ka dimso mbalo ala ko lamashiti anyuma chewa boya koso anga chewa koso mbitla ka digo sabana ke mo ga Sheikh Abdullahi kenangena mo ga Sheikh Abdullahi ala ka shini kena dama ala kena dama ala ka wasa ala ka deme ala ka korta chewa boya koso anga shogo horma koso woni magomi ni inyela na hiju jonko ilabanko be ejoro atigiu munun tado no ye madinatu janna mogoye unana kana bare ndeme ka marché ne ala kira tanuye ka marché ni maka femere fo ala kira muhammadu tanu sallallahu alaihi wasallam uyajira ko ala kira naka kole uka bismillah jenne ka bi yoro ala kira kanu o de be femerete ko donc ya nyina fa sisa ko o sababu de useya nga be ko mi wati tara ko sebe ko boyoro ko ja o fara lendo donc nana ala kira kanu barola kana ala kira kanu jira kana ala kira ka dina sabati kana dina deme donc wajibi lujura be ko anga je ka sira duma donc sel ko bina do kuye ka fatiha tawye halbi ngani nyima mumbuye ala ka do faraka anu be ala ka so si kuntala jana an kina ne lafiya an ka jamana no e madinatu janna kala be sisa ni kala min gara kila ko sallallahu alaihi wasallam ko dina bi ko mi fariso ko kele ni yoro do diminana yoro to bebi damakasi mana dimi bisa bema bolo dimi abise se fari bema akaja sen dimi ngulo dimi ni yoro kelen yi dimi ni dimi ma fara e ba so be yoro bela mi hakela tara aba bela o kuma ba fo kala yayi ante na fo ko madinatu janna dorondo ou bien koron fela dorondo amba fo ko mali kala ye min be mali kono ala ka sumaya keleya o min ngumanga jamana na ma doni foye no de keleya dina la ma foye fo no de keleya ni mo ma ka kele dina te nyala ma dumante lafiyate foyte mbanya ala fa o keleya ala ka sabatanga jamana akumbe ko le chogomina ambe ala wele aka toko bele bala no ye mu iduye amba fo ya mu idu ala ansagi an chogo ya koro nyumana amba nyine fe bi rahmatika ya arhamar rahim
alhamdulillahi rabbil alamin ko wati corona antina kuma jenya ya sarifu be do ge anga jene mo nyum bawye no ye walju bawye no ye karamo bawye mo bodo bora fo jene kanaya do bora fo mo ko fanjam na kanaya na kun foy makula fo aywa min bina marché u ko de do ala ko a fora cogo mina ala ka nu deme ala ka nu sabati halibi ala ka na korota sherifu munum ban feya o moke no ye sherifu nyar kalmoy Sidi Ibrahim Sheikh Sidi Ibrahim ayere aye jene sabati ay madina su jene sabati ko madina yere ko de madina su jene kuma mina sai ko ko bina juma sigi ya sagara ka kuma waye a ko ale madala malilaya ko yorobe aywa mi ka kan jumai na soro yorobe malilaya mi ka kan jumai ko e madina tu jenne bata kafiru nana bema ko bu mara besona ka tege de kafiru ma jona nga usera jena ka ku ute fu ja ko yara de ka soro ka do kafiru ka mara ko kuma ne juma kaka ambalo ka fa jene madina dina dugudo alhamdulillah rabbil alamin o je ko bele ba nana na je kana ala batu nke ambe ala tanu dante tanu mina walhamdulillah rabbil alamin e kuma ambe bunga kerga no Sheikh Abdallah be kuma kan dama do fo aka kuma kana Sheikh Abdallah ka ko ko di dafa ka to karawani la akuni dafa ka to fieu hijira inde ko wajibi o debi ko dafa Cheikh Ibrahim Niasse ni Cheikh Mansour jira 1950 Cheikh Ibrahim Niasse ni Cheikh Mansour jira 1950 ay ziyara de Cheikh Mansour ya ke aya dama yorom na anabi yorom na kelunte mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min al-makani akramna fa ghair munafi jugem ba no fe jugay mun no fe kuyi wallahi akuni dafa karawani akuni dafa karawani lameleke la ko mi dafa na ko yezoro makan sura mun mena fe ne Cheikh Abdallah ne ayi segu ya so ngo dogo nyaayi nyani Cheikh Mansour chemba don ana Cheikh Mansour kalva Cheikh Hajmi chemba don ne ma don de ma do karawani yere eta karawani don ya karawani do Cheikh Abdallah de sabula nanu arafna anya do ala sabula wallahi abina dugo do mena ya so ngo dogo ana Cheikh be jadu na so ngo dogo Cheikh e fait mon voix envoyer Allah Cheikh Mansour e fait mon voix aka wallahi on ba don anya don وتركنا المسافات أن يبجروا جون تيكي كتاكرون مغصو لأجل هذا أنا شو جددو لا ديتا ليه ودي أنزي على الدم مبالا على كم مبالا سيانة مبالا يددو أيه ما يمو إنجي نوانيا كشيخنا فجأة يلي كوفي والله رمو دي ولا نايي مرادو كي فمي ناك ما باتك مرادو ندلا تدلا ده agelera ni magela farkuluma nga sera serola ba serola wallahi ngwe Sheikh Soufié mu fo Cheikh Ibrahim ka kuma kana wa maratan ukhra senwara ko fe ni ngoninde ninde ni sailu ala ya bon ni jiwoyo ala ya bon ni ndade be ala rajati bolo Abdullah ibn sabirun alimun nani doni bora kofe ay doni mo zoro kofe ga do aka ne mo bo kofe de la wakalla ani doni bora ka so ay doni mo bo kofe segu jamana na ani lamele ga mabuna ya ka so de la mahabbatu Sheikh Alhaji Ibrahim Niasse ay zoro kofe de ay zoro naka saban la ga munyi mi Cheikh fo comme ga gele jien ko be Cheikh do ke Cheikh tanu ni ga gele de parce que khalifa ba mbulu nya do ma kam mi koratan kama yima tan gagele me Cheikh Issa Bafo mi wasiyatu kam li kalano mabbi kalano ay sabalde kala niyet ke ni rambunya yi ni ye mo may ga Cheikh no fa wajib de ki ma jinga fo wallahi me Cheikh Abdallah te on dit le sabanga mo tayana kam ni ma don ziga mo ngama di tarbiyati dawatihi nekala no masaka sabali ataka Cheikh don ataka Cheikh nafa don ngane be yira kam masaka fle kam masaka dai ka sonna de koy ni borga zo ka bayt lala ni don bay ka don ble ka sono
ni almi abla ka sokono sheikhu na de na dogono lu la horma ni bi na fano de e ka boyti bi ka yan segraw ya wakella bi de garo lay kuma mi mo voyé sheikhu e jana ka tanu jene dugu bay alimu dugu do arifu dugu do taqiyu dugu do o madam ne bi lolu nana kana ala karaka tanu fo anye abenama sheikhu sawbi ala onye ni mebi kamala anda mame sheikh sawbi ala nyame kamala anda amame amame amayi هذا أول مرة في حياتنا واتدان يرما على سلام أماي تكون الجنة قاون ده فقر بقول نو سرقة تركات كانوا أو الشيخ كانوا أو على جون كانوا نحن كأنتم أوني الشيخ عبد الله نفسه كلنيه لا فد من يعزم لله وللرسول على ديان زينيو مال نكرا أنا الشيخ منصور جايما الشيخ منصور الشيخ إبراهيم جرا من نفسه 50 أي زيارة دم من نفسه 50 سنبي ور عن زاديجي عبد الله يفنو منون قال هكذا سواء يفنو منون على كوفي الشيخ يبسك فوالا على الدوم بسك فوالا سيارب بدين دوني يا تاني ترى بعد دونك تمام قاو ما نوصيته كام موفق ما نكرانو أي سبالي نبي سبال ديني نافع ناس سبال لا ألبا مغلا ناس سبال لا ألبا وسا ناس سبال لا ألبا دمه شيخو نوفق ما شاما كله كشيخو بلا نيونا مقدمو ده كبارادو خليفة كبارادو لا وكلا بلا جري بالا نوفق واجبي وفضل بعضهم على بعض ليتخذ بعضهم بعضا سخريا كما على جندا فرغلو كبودو دوك سدويو كما على جندو توما دولا على دو دو كتو دولا كدو نفا نما ما تفاتد لا دوك سدوي جين في بلا جري لا والله على مقدم ووك سدوي يشكو بلا جري لا ليتخذ بعضهم بعضا سخريا وترفد من قصو واجبي نيو idoi ga mo dan yo fle wati kunda kama shekhu ni chi alaka shidani ma e mun gara sawabuye kan hadran zigi e mun gara sawabuye kan yele mbo e mun gara sawabuye kan nafa may zoro ni bi sigi dugula ni mbetse ki sore jala la wakella nga sigiro de nyana odi iseya mi ala barkada awa ambal make adanga certificat ambaga television so mo bunya sigi be buya tigi man ni television yaundai ninne yaundai amba barkada nayi puisque alhamdulillah bina chari jamana kono bina jere bina nafa sorala awa alaka islamiyya deme alaka ayru deme alaka na wasa ya rabbi alaka na sutura alaka hamdulillah alaka mugodla alaka ndeme alaka samara jirana alaka jirani herayi alaka jirani soroyi ya rabbi alaka mbese anyira koro ningina alaka nywanda na masawre hami gele mondigo alaka hamdulillah mugodu alaka mugodla ma do be ningina inga o ya anganu ala jati koso kabo fusigu kofe ugabiti fere dabla wata bal fere dabla waje fe babla wallahi ku musore bla ka sara musra dala kana no fe biat le sabade ya atkibe ningene ngaya amma dirga skiri nyo akena kan ne mo segu taborala ayaka fe babla ko kamuna ma be ningene nga ayaka mogo bela jire bla ka ba fara jamana na ka fondo akofe ka msoba na watoto akofe ka deba na watoto akofe kada ka wele ka jabi ajabra ni munye sheku de betana cheno tande yo ويوكم بقول لفيد من قصو وندنا على الأكل ده كمان نكون مني نوفس رفيق عم يفرنيونغا ندنا منا لا أبي ولا أشتري فندي من فنبري مي منفري على مي منزا على مي مين دعوه ما والشيخ نحن منتظرين بدعواتك مساله أم بعد دعوة جابي كرو شيخ بالما منو بينو برا كارواني فلي بويه زرنا خرواني ميراني خرواني يا زيارة شامن زيارة نون زبي الحمد لله قلبي كرواني بيا كرواني ترشيد تراميا كرواني دو بيا كرواني جردون بيا كرواني وفرو بيا أفرا سيدنا موسى ما أنا كم مغويتشي أنا أفرا سيدنا عيسى ما أنا كم مغويتشي مو يني كافة كاتسرو إيه بيتو إلى مصر ما زرم bara usorlaka kunche ni kalamu nun tunkera kulu duwuke kata anga bamba gatonyi ananga slame shu bela jire katila ka barika nyini nini shu nunu la hormaye mintu menunu ni ala che obunya kama alaka anyere munumbu ko alaka anyere mogogla alaka amme ni ziara nununa ziara be ke munu tola alaka amma goto ulu buyani ubarka kama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila ngalondi zega tinya wilila fala ka chiende me tinya wilila ngalondi zega tinya
baw yo te ya welila te ya welila saraka jugu bomori yo te ya